بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. بابا اندري كوبرا بونا فلا كو جوغدي بو املا تام واتي جوغدي واتي كوسا ايرب جوغدي بو نيرا بلا تام طيب الحمد لله كو جوغدي كوي بيرتان وكاني كو نيبي ربو كو كاني o tiɲɛ cɛman bolo maa ma ye fɛn wɛrɛ fana bolo a bila ye Allahu akbar o fɛn wɛrɛ bɛ se k'i bila lahala kɔnɔ i seko tɛ lahala min kɔnɔ a bɛɛ tɛ mɔgɔ wɛrɛ tɛgɛ kɔnɔna ye nka i bɛ se ka ye gɛlɛyaw kɔnɔ i bɛ se ka ye degun kɔnɔ i bɛ se ka ye tɔɔrɔ kɔnɔ donc o de kama ko maa ma ye fɛn fana bolo voilà parce que diɲɛ kow ka ca ni an kan ye fɛn bolo ye ala bolo ye ala k'an to a yɛrɛ tigɛ senuma kɔnɔ ayiwa awɔ bamanan dɛ abla nan bamanan ko dugujɛ tɛmɛ dugu kan parce que a ka dɔgɔ o bɛ ala ka se ni ala ka hinɛ de ko fɔ ala ti ban mɔgɔ la ko parce que a ti ban ka hɛrɛ dɔw k'i ye ko parce que i ka jugu a ti ban ka nɛɛma k'i ye ko parce que i bɛ nin ko in ni nin ko in kɛ ala yɛrɛ bɛ cogoya di mɔgɔ jugu ma walasa ka hakili sɔrɔ ka segin a kɔ ayiwa ala bɛ tile bɔ bɛɛ ye kuma dɔ i bɛ taa sɔrɔ ni e jogo ni ne jogo tɛ kelen ye i bɛ taa sɔrɔ an dɔw jogo man di ala ye ngo bɛɛ la a bɛ tile bɔ an bɛɛ ye ni san bɛna san tɛna e ka so ka ne ka so to yen ni dugu bɛ jɛ a bɛ mɔgɔ yɛrɛ mɔgɔ san bɛna fɔ kibaruya kunu san nana dɔ la a mana yɔrɔ la tɛ mɔgɔ yɛrɛ awɔ bɛɛ n'i ka san na waati don i y'a faamu a t'i n'a fɔ ko san bɛ na e fɛ yen bi i bɛ taa sɔrɔ sini a bɛ na ne fana fɛ yen kunu san sɔn waati la nka a t'i n'a fɔ ko ne bɛ jɛ sanji la parce que ne ka jugu ayiwa i y'a faamu a faamuna ala bɛ nɛɛma kɛ mɔgɔw ye a tɛ fisamanciya kɛ a bila ye o bɛ ala ni aw ni ala danfara ye ka bɔ ɲɔgɔn na bila ye comme ye sanko fɔ zana kan fɛ bamanan fɔ ko sɔmɔda sanji a tɛ maa kelen ɲigi u b'a fɛ mun fɔ ko tɛ dɛ sɔgɔmada fɛ san ko a tɛ maa kelen ɲigi dɛ a bila a bɛ bɛn ni maaw bɔ waati ye Allahu akbar o de kama a b'a fɔ ko sɔgɔmada fɛ san k'a tɛ maa kelen gosi ko dɔw bɛ yen nɔ n'a wulila adamadenya kɔnɔ a bila ye a tɛ tɛmɛ maa kelen na a tɛ maa kelen sɔrɔ dɛ a ko bɛ se ka se jama de ma ko jama kow de misali n'i ye coronavirus lajɛ a wulila yɔrɔ a ma tɛmɛ maa la dɛ a tɛmɛna jamana la dɔw ta juguyara ni dɔ ta de ye siga t'o la n'o tɛ a ma se bɛɛ ma o bɛ sɔgɔmada fɛ sanji ɲɛfɔcogo dɔw y'a bila ko dɔw bɛ yen nɔ n'u wulila bɛɛ bɛ taa sɔrɔ a la awɔ an b'a ku jeli mun ye ko sankɔrɔ wɔsi fana ɲɛ bi dɔn o tiɲɛ ko dɔw bɛ yen nɔ maa bɛ seko k'a la ka dɛsɛ co i tɛ se k'a ɲɛnabɔ sanji jukɔrɔ wɔsi tɛ dɔwɛrɛ ye o e bɛ ka n'i bɛ wɔsi ji bɛ bɔ i fari la siga t'o la san fana bɛ na a tɛna dɔn ko wɔsi ji b'a la ka bɔ a bɛ n'a fɔ sisan e bɛ ka ko dɔ gɛlɛya dɔ bɛ yen nɔ i bɛ k'a ɲɛnabɔ nka e tɛ ka se k'a ɲɛnabɔ bon n'i dun ma se ka gɛlɛya dɔ bɛ yen n'i ma se k'a ɲɛnabɔ a bɛ kɛ mɔgɔw kɔnɔ mɔgɔw t'a dɔn k'i bɛ seko la k'i bɛ baara la wala k'i bɛ se wala i bɛ seko la k'a sɔrɔ i b'i seko damayira de la n'i ye balontanna jateminɛ sisan kupu dalen filɛ nin ye ekipu fila bɛ ɲɔgɔn na yɔrɔ kupu tali ka daa fila bɛɛ a siga t'o la dɛ o bɛ de nka dɔ bɛ dɔ ci dɛ a siga t'o la min tira est-ce que mɔgɔw sabu k'a ma seko kɛ a y'a seko kɛ a y'a seko kɛ nka seko ma dɔn ka sabu kɛ kupu tabaliya ye a siga t'o la a bɛ ten na bilen ni mɔgɔ bɛ ka ko dɔw kɛ n'i dɛsɛra mɔgɔw t'a dɔn ko kuma dɔ minnu bɛ k'a ko kɛrɛfɛ ko i bɛ seko la o de u b'a fɔ sankɔrɔ wɔsi tɛ dɔn a tɛ dɔn parce que i ɲigilen don ka ban parce que mɔgɔw ma ɲɛ o ayiwa ni ɲinifɛn ma sɔrɔ donc a fɔ ko mɔgɔw t'a dɔn ko i bɛ seko la ayiwa tubarikala ala kana an ta kɛ yɔrɔ ye amina bila ye bisimila bi ye araba ya bila ye juin kalo ye tile 23 sɔrɔ san 2021 tubarikala fasiribaw sɛbɛnni kɛ fasiri gafew kɔnɔ an bɛna lajɛ fɛrɛ tɛ fɔlɔ min ye ka kumaba dɔw ɲɛfɔ maaw ye walasa faamali ka se ka sɔrɔ a ko la tubarikala gafe mun tɔgɔ ye l'indépendant fɛrɛ tɛ fɔlɔ kuma fɔlɔ fɔ an ye ala jira k'a fɔ ko basigibala min bɛ mali politiki ko ni lakanako siratigɛ la an k'a fɔ saheli kɔnɔ ko yala ko an b'a la ka taa silamɛ dinɛ jamanaw sinsinni kan silamɛ dinɛ kan walasa ka se ka
u ka baara kɛ ni silamɛ diinɛ sariyaw ye min bɛ wele ko république islamique kɛrɛnkɛrɛnya Mali kɔnɔ wa. ala ka kisi. o bɔlen kɔ ɲininkali kelen don hakili jagabɔla dɔ fɛ. o kɔfɛ sa lakanabaliya kelen ninnu na ko Mali caman cɛla halisa gɛlɛya kɔni barika ka bon kosɛbɛ. sabula ko Mopti diocèse mɔgɔ 5 jate. olu kɔni minɛna Sevare ni Banɲagara ni ɲɔgɔn cɛ. ko dinanguru fana kɔnɔna na halisa. ko basigibaliya kɔni fana bɛ yen nɔ sabula ko maa 6 jate olu kɔni fara kuru cercle la Bamaciw fɛ. la ilaha illallah. bɔlen kɔ sa min bɛ tali kɛ kunungo ko sigili dɔ fana kɛra fagaɲɛmɔgɔso da la ka jira k'a fɔ ko balofɛnw sɔngɔ gɛlɛyaliba min bɛ sen na ko a man di u ye fasodenw ye wulikajɔ dɔw kɛ a bila ye. l'indicateur de renouveau. ala sɛmɛntiya fana k'a fɔ ko maaw kɔni wulilen don k'u jɔ kosɛbɛ balofɛnw sɔngɔ gɛlɛyali kama Mali kɔnɔ ko kunungo taama dɔ kɛra Bamako yan nɔ ko ninnu siratigɛ la. o ko laɲiniw baarakɛlaw ka laɲiniko siratigɛ la minnu bɛ baara kɛ Mali ni ka minisiso min ka baara ɲɛsin don Mali ni jamana wɛrɛw cɛ sira taamali ma o ko baarakɛlaw ye tile 4 baarabila dɔ daminɛ a bɛna an daminɛ. a minisiri kura ye baara sɔrɔ. ayiwa. Abdou Diop fana ye cɛ min ye. hakili a bɛ sɔn ka i sen n'a ko kan. ne ye cɛ ni janfasiri la i cɛ bɛ kɛ muso ye. kolonbo fɔ janfojugu n'a sera cɛ la i bɛ kɛ muso ye. o tiɲɛ. o tuma an bɛ dugawu kɛ ala ka Abdou Diop kisi janfojugu ma. n'o tɛ a b'a dɔn foro kɔnɔ. o bɔlen kɔ sa. i bɛ dɔ dɔn ko de la. o fana b'o fɔ e bi dɛ. bamananw ko ten. o fana ye tiɲɛ. maa bɛ to dɔnko la sabula kuma dɔ. i tɛ a ko minɛ ni fagaba ye. i b'a fɔ ko misi. i bɛ to o de la. f'a bɛ firi da la. o tuma a bɛ hakililatigɛ de ko fɔ. ala ka a fana kisi hakililatigɛ jugu ma. baara in na. o bɔlen kɔ sa min bɛ tali yɛrɛ fana kɛ mara minisiriso. ko ale ni mɔgɔ dɔw ye ɲɔgɔn ye kunungo politiki tɔn bɛ wele ko EPM mɔgɔw. ko hukumu kɔnɔna na ko bɛɛ n'a kan k'a fɔ ko hakili jagabɔ kulu dɔ bɛna sigi. min hukumu kɔnɔna na u bɛna fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ cakɛda kelen bɛ se sigi cogo min na kalata ko la ni organisation ye ka se ka baara labɛn politiki mɔgɔw bɛna jɛ k'o hakililaw sigi sen kan. n'a y'o bila kɛrɛfɛ se ko b'a fɔ wele ale mankan sera min. ale y'a jira k'a fɔ ko maa 5 Mopti diocèse kɔnɔ ko olu kɔni minɛna jatigɛ wale tigilamaw fɛ a bila dan. ko halisa waati min ko sisan kunnafoniya foyi ma dɔn u la fɔlɔ. an donna o de la sisan. k'u kuma la ka na san de. sotorali dɔ kɛnɛ kan. ayiwa ala ka kisi. ni jama dɔn o la jama b'a fɛ k'i ɲagami. kuma ka ca. min bɛ tali kɛ dinanguru ko da kɔni sɔgɔlen don o dala Bamaciw fɛ maa ti don maa ti bɔ. ko jamana a bila o se tɛ maaw ye fɔlɔ. ayiwa. ko jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ka bɛɛ ɲini k'u ka barika dɛsɛ jira nin ko siratigɛ la. Bamako commune 3 la. Abla nana yira k'a fɔ ko dɔ farala olu ka san musaka kɛtaw kan. ko a bɔra sefa wɛrɛ miliyari 3 la ka se miliyari 5 ni a kunkan fɛn ma. a muso ye baara kɛ. le canal déchaîné n'ale kɛ jaa min bɛ kuma jɔn jaa de b'a ka kuma jumɛn de b'a la. bon hakili la. mais a fɔ mɔgɔ ye olu ka kuma ye illusion de ye tiɲɛ tɛ dɛ. voilà fɔ mɔgɔw k'o faamu. u ka kuma hakili jagabɔ kuma de don. voilà tiɲɛ tɛ quoi fɔ mɔgɔw k'o faamu. bisigiw don. voilà bisigi kumaw don. voilà. a bɛ ka kuma min kan. a bɛ Sisoko ka kiriko min kɛra. ni u ye a bɔgɔjɛ. ka jira k'a fɔ ko a kun jirala k'a fɔ ko a b'a la nafolo dɔw b'a bolo minnu ma sɔrɔ so ɲuman na. n'a wele nanzarakan na ko blanchiment de capitaux. kiriko kɔni kɛra kiri dajara a bɛ Sisoko la a bɛ ka kumaw de kan. donc a ka nafolo jɛlen don. ko kiritigɛla ye sɛbɛnfura ta ka jira a bɛ Sisoko la. k'a fɔ a ye ko sɛbɛn min kun bila kɛrɛfɛ. k'a fɔ ko kana kiriko de tɛ nin ye wa. a bɛ Sisoko y'a jaabi ko o kelen yɛrɛ don ko nka k'u seginna k'a ta tuguni de. kiritigɛla sɔrɔla k'a fɔ a ye ko u b'a fɛ ka i diyagoya kɛlɛ de. ko wulilen don i kama. walasa ka i mangoya. a b'a la ka hakililaw de bɛ a kɔnɔ a bila dan. ɲɛngoya kelen ni ɲɛdɔnna kelen o tɛ ban dɛ. a kuma ka ca. ala k'an kisi o kɛlɛ ma. o bɛ sa o bɔlen ko sa gɛɲɛka
commune rurale kono ko sefa wala million bi woro ni saba ko nafulu tara sira do fe ka sura manga ta sira munu fe ablay o ko wori barale wori ko fitin be wori fakatun ablay fe ko nya ko lo bo mere no fe ganza ganzante information nyuma ne jom ko barale docteur Shugel ko kala ko ngolo mizi nyama ya faka nyama ale rega ko ngolo ale rede jadu akodi jirale ndo akafoko a kelenu ka foka fle doke mimba tu coup d'état o kana sekinga cianga jamana kono tun a hakilla mi a kelenu ko do nyefo info matin mo je ani mamunu na mofti odo o jira saka foko komunu me na ni njukoro info matin ma ubole no ko do kala ma lo fana kelenu ko nendo wolo ni nyanche ablandan le pélican kan jumele wala ala sementia ka foko wasa chamaje fa ka se ku sabatile ako wajibi do shugel ko kala ni Assimi Goïta o ka ta sira kelen fe hakila kelen kayula awo ko wajibi naam o mi talike hakili jaga bo ko mo konnana ko ni ala sonama jigiyaw ba kan ka foko chamaje fa na ke so wi ninga malikura ngloma do tru naam ayu mawadi ma hukumu kunna na madama adama samake ni bula jiriba wuli ko ada ko ale misala nyumaye mawadi ma hukumu kunna blay ala kam bedena amina sogel ni Assimi we kursi de be kursi do kursi mu bisanage kursi na kursi ni ko kursi straf la de ni muta mo nyogon fe tise ka dugula parce que ni mission do fla do nyogon fa tise cekse Ochen. Alors de olu de do mais ni kelen ko sama kelen sama do o ti se avouer Ochen ne bon na ngiri mambay voilà ko kusi sera flab tamanyo on fait ni ma tamanyo ni kelen je do ti se Ochen parce que ni f5 kelen je do ti se at se tamanjela at ke kusi du na ke to re ube ma wora ga se no klefe abigele donc sogel ni Assimi kusi de kursi kele ni srafla pour ka kase chamanchela pour ka baraga yogu cheseri fo ku sendo nyongo fe nous sommes do nyongo fe atida to do ma kele mi to taga to da wati nya kele na tamara tikable tamara tike donc ko jatemine hakila kelinga ula hakila pilika mi fo se to kuma kulumaro de hakila kelinga ngula wasa barenga nyable ayo kulule ko mon bolo jara kata ka joya la fanga shenga ka alele kan horanya donc jaraw ko kan horanya ngolo jara de fe sinon folo la olutu ye joya ko belu fe akana dugule de ko na tabulu yoro donc coup d'état de atu kala jo uira ma horanya ngolo jara de horanya janna fanga coup d'état la ko mala voilà donc ngolo jara e fanga tane o foye donc jaraw ka maran mu ka sedanna o wati la maintenant ngolo jara temenen ko o ya di nyanam koro jarama ale ngolo denge ale abla watina o ya di ma koro munzon jarama ale fane ngolo denge ale fane san tan wolo ke marala e nyana koro jara e san dulu ke marala o temenen ko o ya di belbel bama da yero bodo jama to vero belbel ba ale de to so ale de yo yirwa ale de togo dama ka bonya dama ka togo dama ka sinzi o ran bombara de jara aburanda monja ama damne de male munke ale sanga mundama ni so ni abi fodi dole mundama o de ko se yoro yangara ka tene toka alira dade nan na jarawla mais dade yesu ko ka togo dama mais jatu ko jafnya do tumbala mais betse ko fode ko ale ya ke nyekelende datu ye nyekele fama nyekele ko sugu ale ke nyekele ya ko so ni bi jata damne machita fo kele ko fla ambe be mundo fla saba ka to fama yala fatile ka fo kele o fana bi o be mundo fila fla saba tena fanga ya ble fanga donc da bi nyekelende bon ben ko dakanti finyeti dakana ko nyekelendo me ale igala jede finya bala ka kenyekele o mabale ke nyemaye ka togo soro ko yoro yanga
o ta la keta ni tariku yɛrɛ fana jateminɛ masakɛ minnu nana waati da ɲɔgɔnna ka dɔgɔ a la dɛ voilà ɲɔgɔnna ka dɔgɔ a la kosɛbɛ da ye san 19 de kɛ famaya la a tilalan ko o y'a di cɛ fɔlɔ Jara ma o ye le fils aîné de Monzon Jara o y'a bila o y'a di Ɲɛnɛba Jara ma o fana ye Monzon den ye o y'a bila o y'a di Kirango be Jara ma o fana ye Monzon den ye o tɛmɛnen ko o y'a di Naloma Kuma Jara ma o ye Monzon den ye ale fana y'a bila o y'a di Masala Demba Jara ma o ye Monzon den ye o y'a di Tukoro Mari Jara ma o fana ye Monzon den ye o Jara o ye Damɔzɔn fa après o y'a di dɔ ma o fana ye tɔgɔ sɔrɔ ni fana ye tɔgɔ sɔrɔ Segu de Bina Ali Jara Segu Binaba ale fana ye tɔgɔ sɔrɔ de ale fana y'a ka tɔgɔ yanga bɛɛ b'a fɔ Binaba bɛɛ b'o dɔn fana donc yabe fanga ye to bɛɛ nana mais ale nana waati min na ale fana ye tɔgɔ sɔrɔ ale san 8 de kɛ mara la mais ale to hali bi Binaba a tɔgɔ bɛ fɔ ale y'a bila o y'a di Kege Mari Jara ma o ye Monzon den ye maintenant n'an bɔra la o y'a di Ɲɛnɛba 2 Jara ma o ye Da yɛrɛ ka den ye wa tɛmɛnen ko o y'a di Mamuru Jara ma o fana ye Da den ye a tɛmɛnen o y'a di Masoloma Jara ma o ye Da fana den ye Karamɔgɔ Jara Da den a labanna ye jumɛn Mari Jara o fana ye Da den ye o fana de ye san 3 k'a la Segu fana Jaraw ka fanga banna Mari Jara de fɛ en 1890 tubabu nana u donna u ye mara kɛ u ko bon sisan mara b'an bolo le 6 avril 1990 tubabu donna Segu a Sina donna a ko sisan tubabu de fanga mara an b'a mara jagoya colonisation daminɛna Segu ayiwa o de bɛ n bolo ka fɔ ye bi kuma ka ca a kuma ka ca dɔgɔ Danbele ko kunun ko tariku dɔw ma sɛbɛn dɛ non a fɔ dɔw ma sɛbɛn dɛ n b'o dɔn a bɛ fɔ ko dɔw bɛ yen a fɔ n'o tɛ fɛ awɔ k'olu ma sɛbɛn a fɔ a kana dɔ fɔ ne dugukɔrɔ tulokɔrɔ a fɔ dugu a tulo bɛ na awɔ n'an tilara a k'i wele a fɔ a ye da kɛ ɲɛ kelen fana ma sɛbɛn o fɔlɔ a ko kelen maa t'o fɔ o fana ma sɛbɛn o ye tiɲɛ ne dɔlen don bɛɛ kan bɛn ala ka sini jira